wulela Bamako kono kasira wolola damalalo ye wala mini damalalo wulela dika kono kasira wolola damalalo ye wala mini Bamada poineti filɛbagaw ni sanga in kɔnɔ i sigiyɔrɔ mana bɛn diɲɛ fan 10 ani 4 bɛɛ lajɛlen ma an ka foli b'i ye e min sɔgɔbɛ an ka bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ an ka page Facebook la ka taa se chaîne YouTube ma fo ka taa bila TikTok ani Instagram na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw bisimila su kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ laadala sigila cogo min na tarata o tarata ani monsieur le maire bi yan ani a bɛ jɛ ka masala dugu kunnafonibaw kan o siranatigɛw la bi kunnafoni ba saba b'an bolo an bɛna an da don min na ni ka walawala o kunnafoni fɔlɔ ale de bɛna tali kɛ k'a ye k'a fɔ an ka jamana an bɛ waati min na ko sisan lakanako hukumu kɔnɔna la an b'a ye maa murutilenw n'olu ye waleya dɔ ta n'o ye bamanciya wale ye ni ka an ka kan dɔ sɛgɛrɛ ni o ye an ka finitigilakaw ka kan ye ni o sigiyɔrɔ bɛnnen don T-Site ma ni an bɛna an da don o la ni ka o walawala o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan sugu kɔnɔ fɛnw da bɛ ka yɛlɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ni an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko waati ka gɛlɛn ni waati in na o siratigɛw la an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔw bɔ o fɛɛrɛw an bɛna an da don o la ni ka o walawala o la an ka baabu sabanan ani a laban ani o bɛna kun cɛ ka kɛ ka ɲɛ an ka jamana ɲɛmaa n'olu ye avion dɔw san ni o avion ni mɔgɔ dɔw ko k'olu bɔra Russie la ni dɔw fana bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw fu la ni an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o taar'o di bi a dibaw ma n'o y'an ka welemasiri tabaw ye armée de l'air an bɛna an da don o baabu fana la ni k'o walawala o la an b'aw wele hali bi a ka partager a ka kɛrw bila walasa ka vidéo ninnu protéger bɛɛ lajɛlen b'a dɔn monsieur le maire ka analyse bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko wulibaliw don o la bamananw ko kɔrɔfɔ ma ɲi da kelen na n bɛna kuma di monsieur le maire ma a bɛ foli kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila o la an bɛ sɔrɔ ka don an ka baabu kɔnɔ monsieur le maire salamu alaikum. Waalaikum salam. Monsieur le maire kɔrɔ baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah. An tɛna yɛlɛ Ala k'an sigi yɛrɛ. Amiina ya rabbi. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amiin. Ala k'an minɛ ko bɛɛ lajɛlen Ala k'a nɔgɔya. Amiina ya rabbi. Ala ka malidenw Ala k'an kisi. Amiin. Ala k'an ka jamana Ala k'a bɔ. Amiina ya rabbi. Amiin. D'accord. Bamada filɛbaga cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen. Foli diyara an ye kosɛbɛ monsieur le maire. Bamada yɛrɛ baarakɛlaw a kalan fɛ fo ka n'a bila duguma an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen. Foli diyara an ye monsieur le maire. Maliden bɛɛ lajɛlen fo an n'an ka ɲɛmɔgɔbaw. D'accord, merci beaucoup monsieur le maire. An filɛbagaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko laadalasigila Amadu Zɛri Ɲanbele ale min bɛ kɛ an kɛrɛfɛ ni ka to ka kuwani kɛ jamukan in na an bɛ kɔrɔfɔ da yɛrɛ ma a bɛ folikan bila o la an bɛ sɔrɔ ka don an ka baabu kɔnɔ. Amadu Zɛri Ɲanbele salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baasi foyi tɛ Kulubali yɛrɛ dun. Alhamdulillah. An bɛ Bamada.net kanubaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ka foli belebeleba di monsieur le maire yɛrɛ ma k'an la k'an ka technicien fo kɛrɛnkɛrɛnnenya fana malien minnu bɛ diaspora la an ka foli ani tanu ye f'u sigiyɔrɔ la. Kosɛbɛ. D'accord. O la an filɛbagaw komi n bɔra k'an dantigɛ cogo min na jamukan daminɛ la ni o ye an ka baabu kana ye o la hali bi an b'a ɲini aw fɛ a ka partager walasa maa o maa bɛ yen k'i jamana in kunnafoni sɔrɔli haminako fɔlɔfɔlɔ ye i ka se k'a sɔrɔ k'i to diɲɛ fan 10 ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o siranatigɛw la n bɛ kɔrɔfɔ segin Amadu Zɛri Ɲanbele ma ɲɔni an ka se monsieur le maire ma Amadu Zɛri Ɲanbele T-Site attaque an ka jamana ɲɛmaaw bɔra ni ka kɔrɔfɔ min di a kan i da don a la dɔɔni o la an bɛ sɔrɔ ka taa ni monsieur le maire ka analyse ye. D'accord Kulubali an dusu ma kasilen an ka état major général des armées a ka sɛbɛnw na a ye kunnafoni di. Kunnafoni mun n'a b'a jira k'a fɔ ko a bɛ diɲɛma ladɔnniya ani malidenw ladɔnniya k'a fɔ ko dimanche don n'o ye kari ye utu kalo tile 7 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati n'an b'a fɔ ma 15 heures
kɛrɛnkɛrɛnnenya la o wagati environ la ko an ka finitigilakaw minnu dagalen don T7 mara kɔnɔna la ko olu ye bingali wale kɛbagaw taara essayer ka dankari kɛ olu la o siranatigɛw la a yirara k'a fɔ communiqué kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan an ka finitigilaka ma 10 ani kɔ ɲɔgɔn o de tora nin ko in na an ka finiɲɔgɔn est-ce que kɔrɔfɔ faamu kosɛbɛ an ka finitigilaka tora la an ka finitigilaka mun ni binna nin kɛlɛ in na o ye ma 10 ani 7 ye d'accord mɔgɔ 22 o banana ani ko ma 5 olu ma yɔrɔ dɔn fɔlɔ mais jugulakaw ma 7 fagara o la moto 7 fana tiɲɛna ani u fana ka matériel misɛnninw caman bɛ nka jugulakaw bolotɔ u y'a essayer ka taa n'u ka su dɔw fana y'u fɛ donc o de y'a to olu da exactement dɔn fɔlɔ donc communiqué in na an ka finitigilaka civil plutôt civil mɔgɔ 4 olu fatura a la a kɛra kɔlɔlɔ dɔɔni ye an ka bolimafɛn n'u b'a fɔ ma véhicule o den 3 tiɲɛna ani installation mun bɛ yen nɔ kɛ kankɔnɔnaw yɛrɛ la donc u ye dégâts damadɔni don olu kun donc nin kɛra a bilan ye pour le moment a bilan provisoire de ye nin ye an ka faso ka laseli o ne bilan provisoire ye ko donna nataw la donc k'u bɛna bilan complet yɛrɛ di maa minnu tunnen don n'u ka sɔrɔ fatura de wa walima ko bɛ cogo min na donna nataw la o bɛna walawala o kɔrɔfɔ kelen kɔnɔ an ka état major général ka communiqué la a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɛlen ni an ka jamana wulila ka pankuru ta ni ka ratissage dɔw kɛ ka dimanche don yɛrɛ ani ka dugusɛjɛ tɛnɛn ko o sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko u nana ye k'a fɔ ko maa ninnu minnu taara nin terroriste minnu taara nin waleya in kɛ ko u kɔnkɔrɔma dɔnnen don kosɛbɛ ni wasuwana machine dɔ bɛ n'an b'a fɔ ma ko drone ko drone tun kɛlen bɛ k'u dɛmɛ u ka nin waleya in na k'a ni mɔgɔ bɛ se k'a bisigiya k'a fɔ ko u ka nin expertise min tun bɛ ni professionnalisme tun b'u la ko jamana in kɔ kan kɔkan jugu dɔw kɛlen bɛ ka u jukɔrɔma tinti kosɛbɛ nin waleya in na ni an ka état major ka communiqué ye ka kɛɲɛ ni k'a fɔ groupe terroriste dɔw de ka waleya don t'a dɔn ni i yɛrɛ y'o kunnafoniya mais i bɛ se k'olu tɔgɔ di groupe terroriste bon état islamique mɔgɔw ka impliqué len bɛ nin ko in na d'accord merci bien Amadou Zɛri Ɲamele monsieur le maire i bɔra ka Zɛri ka kɔrɔfɔw mɛn ale bɔra ni ka a da don kunnafoni guloma yɔrɔw la min bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ monsieur le maire ni attaque min kɛra T7 ni o kɛra k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ monsieur le maire i yɛrɛ bɛ mun dɔn a kan ani i yɛrɛ ka propre analyse ye monsieur le maire. Bon Amadou ani Saliya kuma jɛlen don an bɛ to ka kuma dɔ fɔ a mɛnna on nous a dit que il faut pas caresser les bandits armés kuma jɛlen don on est en train de les caresser kuma jaabi kuma daminɛ o fɔ u bɛ ka munu mɛnɛ de sɛbɛn b'a ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ olu bɛɛ bɛ nin jukɔrɔ n t'an jɔ ko islamique DSS la sɛbɛn b'a ni fɛn fɛn cɛ ko EGS mɔgɔw de don o b'a la o sɛbɛn bɛ an ni mun cɛ olu ni EGS bɛ ɲɔgɔn bolo faut que cela soit dit maintenant accord min dilanna ni mun fana cɛ olu fana b'a rɔ kuma jɛlen don mun gɛngɛntɔla don k'olu k'an ka jamana bila olu fana b'a rɔ olu bɛɛ de bɛ ka dogo EGS de bɛ i bɔ k'i da an to o kɔ finitigilakaw fagalen renfort nalen maa ninnu bolisen bɛ se ka taa k'aw dan cogo di ɲɛnamaw la n'olu ma se ka sɔrɔ ka olu sɛgɛsɛgɛ u ka kuma tiɲɛ fɔ u ye problème ye nin de a bɛ ka kɛ komi attaque kɛcogo ɲɔgɔn na attaque de bɛ kɛ su de bɛ compter anw ka fan fɛ ani olu ka fan fɛ mais min ye attaque kɛbagaw ka retrouver u ka sɔrɔ u bɛ mara daga min na u tɛ ɲa dɔn an bɛ dɔ kɛ nin na tan dɛ an bɛ dɔ kɛ tan dɛ n y'o de fɔ waleya min bɛ ka kɛ nin ye kɔrɔnfɛla wokɔnɔlaw ni cɛmancɛw ni Mali wɔrɔ wɛrɛw la ni nin ye Bamakɔla sɔrɔ don min an b'a faamu o don ça il faut qu'on se dise certaines vérités Ala ka n'o cɛ janya monsieur le maire a dun tɛ taa ka Bamakɔ dan parce que a ko dilanbaga bɛɛ bɛ Bamakɔ yan toutes les attaques que vous voyez a bɛɛ dilanbaga bɛ Bamakɔ yan d'accord a daluya b'an bolo parce que aw kɛlen don ka maa mun ma munu mɛnɛ k'u ye k'u to yen ko in bɛɛ susu bolo maa mun talen bɛ k'u don jɔyɔrɔw la a susu bolo a danganya b'an bolo koyi donc maintenant n'aw ye mɔgɔ min gɛn kɛlɛkɛ daga kɔnɔ n'aw sera k'o minɛ k'o ɲɛnama minɛ
ko dala ɲininka a bɛ kibaruya dɔ di a kana kɛ suko ye dɛ su tɛ kuma o anw de ka maaw bɛ sa faga saya tɛ anw de ka maaw bɛ faga anw de ka tenitigiw bɛ faga anw de ka sibiliw bɛ faga anw de ka tɛmɛsennabagatɔ dɔ bɛ faga ten fo nin ka ɲɛɲini dɛ ninnu bɛ se ka boli cogo di ka anw ka rapport dan dɔrɔn ko kuma b'a la terroriste tɛ o bandi armé tɛ o rebelle bɛ drone mɔ min voilà an ka ɲininkali yɛrɛ tun na sa rebelle bɛ drone mɔ min rebelle ko in b'a fɛ ka se degré min ma filani kafoya min b'a la pati kɔlɔnbajɛ min b'a la u ka continuer n'a ye sa a bɛ kɛ min a tɛ fɔ an kɔ ils sont pas pauvres ils sont en train s'enrichir sur le contribuable malien Mali sɔrɔ o bosonnen o dɔ bɛ ta la k'a bilo kuma jɛlen don dɛ hali sini anw ka ɲɛmɔgɔ bɛ panga pangu la Bamakɔ yan de ko bɛn bɛ yen ko kɛlɛɲɔgɔnya bɛ yen k'an donna da kelen fɔ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ dilanna ji jukɔrɔ olu de waleya bɛ na ta a tɛ dabila dɛ ça c'est olu de a tɛ dabila la dɛ u bɛ to de toujours ka wagatinin dɔ bila ka tila ka dɔ wɛrɛ kɛ ka wagatinin dɔ bila ka dɔ wɛrɛ kɛ parce que jugu jugu b'an na n'an y'an da t'u la k'u ka taa ka jamana bila o jugu kelenw ma jamana bila o bɛ yan o ne de tagali ko kuma bɛ sen na tagabaga tɛ bo ɲuman kɛ n bɛ ɲuman kɛ cogo di donc nin de ye ko in source ye mais ka to ka mɔgɔ gwɛngwɛn u b'a anw ta dɔ tiɲɛ u b'an ka maaw fa u bɛ se ka fanga sɔrɔ fo k'u yɛrɛ ka su dɔ ma doni ka taa ɛtuma an ta bɛ min sɔrɔsiw aw de bɛ fanga kunna kɛlɛkɛlaw de bɛ fanga kunna Asimi Goïta yɛrɛ tun bɛ kɛlɛdaga la a image yɛrɛ bilalen filɛ Facebook ani tile fila mais an ka sabali ni nin ko in ma fɛsɛfɛsɛ ka politique bɔ a la il faut enlever la politique de notre sécurité n'a ma kɛ wallahi su tɛ ban kuma jɛlen don dɛ an kana ɲɔgɔn ma minnu minɛ min mana minɛ n'o wolomara a bɛ kuma dɔ fɔ mais n'an y'a to olu sera ka taa n'u ka su ye su dɔ min dun b'an ɲɛkɔrɔ o tɛ se ka kuma bilen o ko dilan ni ma se dɛ pankuru taalen sɛgɛsɛgɛli mun yira la o fana b'a yira ko ja ko mɔgɔ denni fɛn denni tɛ bolo jukɔrɔ ko b'a la k'u dɛmɛnen don kɔ kan dɛmɛnen don ɲɛ wɛrɛ ma d'accord monsieur le maire d'accord o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi an bɛ to terrorisme hukumu kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ kununko yɛrɛwolo cɛba dɔ bɔra n ka studio kɔnɔ yan ni an masalala kosɛbɛ lors Su Kibaru émission kan a ye kunnafoni dɔ fɔ a ye révélation dɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛwolo maaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ komi yɛrɛwolo tɔnden membre actif don o de y'a to n bɛna ɲininkali tɛngu i yɛrɛ la i fana k'i ka analyse di a kan a yirala k'a fɔ ko terrorisme bɛ Mali la yan ko bandiya dan de don ko a fɛn bɛɛ reposé don drogue de kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko zone de 3 frontières in ko drogue ko affaire min bɛ kɛ monsieur le maire k'a tɛ kɛ yɔrɔ si ko 35 millions de dollars de bɛ sɔrɔ a la san na monsieur le maire yala ni kɔrɔfɔ in min fɔr'i ye i yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ ne kan monsieur le maire. o de ye tiɲɛ zone de 3 frontières nin a ma fɔ ko n'anw yɛrɛ récupéré k'an bɛ lafiya wa zone de 3 frontières nin de ye problème ye depuis bi ma se drogue ko bɛ nin yɔrɔ nin na o ok mais jɔn bɛ ka ninnu kɔkɔrɔma don drogue yɛrɛ bɛ san jɔn fɛ jɔn b'a feere o ma kan ka ɲini ka dɔn wa a ma fɔ k'anw y'a minɛ wa a kuma fɔ ni sisan cɛ bɛ kalo joli bɔ wa enquête ma se k'a dɔn halisa ko zone de 3 frontières de ye nin ko ninnu kɛyɔrɔ yan o ma se ka dɔn dɔw bɛ ka wari sɔrɔ a la dɔw bɛ ka ko bɛɛ kɛ n'a ye o ma ɲɛ sɔrɔ halisa c'est ça le problème zone de 3 frontières min filɛ nin ye o de ye yɔrɔ jɔnjɔn ye n'o ye yɔrɔ jɔnjɔn ye mais a fɔra k'an ka maaw y'u bolo da o kan o fɔra tuma dɔ la dɛ o ni sisan cɛ bɛ kalo caman bɔ dɛ o sisan olu ma se k'i tɛgɛ da a ko kan ye mun de bɛ zone frontière 3 frontières la a bɛ komi Tesaliti c'est le méridien mun y'a a kɛlen méridien ye o de ye kɛlɛ se an ma wa o de b'a to yenkaw kɛlen bɛ ka Kidali minɛ ko boloda wa ka Kidali bɔ Mali tɔ fɛ u jate la wa a fɔlen bɛ ko Azawadi bɛ yen zone na o fana de kɛlen don wa donc enquête de kan ka boli nin bɛɛ kan c'est-à-dire mɔgɔ ninnu ma kan ka sunɔgɔ ka ɲina mɔgɔw ma kan k'a kɛ toujours k'a kɛ komi ni an tun bɛ an kɔrɔlen na transition de nana ka kow sɛgɛsɛgɛ transition kana régime passé ka ko ladege dɛ les différents régimes passés
u tun bɛ ko ninnu nugusunasa kɛ misali lorsque Bemba gɛnna ko baara kɛcogo ma ɲ'a bolo o Bemba kelen tilara ka taa ko tunu ka kɛ ministre de la sécurité o bɛ kɛ pourquoi misali paix à son âme Bubey Maïga gɛnna ani Musa Mara seginnen ka bɔ Gao ko k'a bɔ ministre de la défense ya la il fut ministre de la défense kosɛbɛ maintenant ale de y'i tugu k'i ban ka taa fɔlɔ a danna Gao de a ma sɔn ka taa Kidali Musa Mara de kunkolo tun bɛ taa tigɛ a la ye a b'o kalama ja gouverneur 6 de kunkolo tigɛra a la ye ja ale tun sɔminen don ale ko k'a man kɛnɛ bala bɛ yɛlɛ e bɔra Bamakɔ tɛgɛrɛ da Gao avion na o dɔɔnin i bɛ k'a gɛn ko tuguni ka bɔ gouvernement kɔnɔ mais i bɛ ka kelen tilara k'o mɔgɔ kelen ta ko tuguni ka kɛ premier ministre ye pour que an bɛ to ka kuma ninnu fɔ kun ye de ni maa min ye fiɲɛ kɛ o kan ka kɛ sababu ye dɔ ka o ta comme leçon ni ne ye nin kɛ ni ɲɔgɔn bɛ fana sɔrɔ mais ni ne ye nin kɛ n bɛ tila ka jɔyɔrɔ bɛ di yan min ka bon ni kɔrɔlen ye voici ce qui va faire que u ka enquête ninnu u ta k'a kɛ yɛrɛ ils font pas d'enquête s'il y a une enquête approfondie tu ne peux pas faire 1 mois 4 semaines mon cher 4 semaines o de ye 1 mois ye i bɛ taa se 6 semaines ma i bɛ tigɛ la ko kisɛ kan sauf si tu ne peux pas chercher drogue ko min bɛ yen depuis bi ma se zone yɛrɛ kɛnɛ ka bon kɛnɛ ɛrɛlen don yen fanfɛla c'est pas trop peuplé démographiquement mais yen kɛnɛ espace ba de bɛ yen a zone ninnu na ka taa fo Kidali fo Tombouctou a bɛɛ kɛnɛ vidi adamaden tɛ yen ten o de y'a to u y'a réservé pour les ventes de César des drogues et puis la vente des otages a zone n'o ye o de y'a to o vente des otages wari a bɛ fɔ o ma ko rançon rançon o ye dɔw kɛ milliardaire ye awɔ Mali kunkun n'a ɲɛɲɛ b'olu bolo hali sisan rançon a bɛ di ATT ma rançon ATT bɛ dɔ di Lɔbɔ ma an bɛ nin bɛɛ kisɛ b'an bolo awɔ a balolen don a dɔ bɛ na o a ɲɛ bɛ na o nin bɛɛ kun bɛ kɛla yan mɔgɔninfin feere wari rançon adamaden feere wari à côté des rançons il y a la question des drogues la vente de drogue et autres marchandises dans cette zone là n'o bɛ yen o aw b'aw sigilen to aw ka jamana yɛrɛ tun ye samasogo ye aw tilara k'a jira mɔgɔ la ko a ye na yan samasogo b'a mara o de ye intervention étrangère ye ils ont déjà capté ils ont déjà compris certaines choses de notre pays olu taga ka di de n'aw ye tagaliko kuma fɔ tuma tuma an ko MINUSMA ka taa o kɔfɛ o ko tɛ nin an ko France ka taa o ko kɛra joli ye une semaine kɔnɔ la 12 attaques ma kɛ yan tesiti fana ta tɛ nin an kɔni b'an sigi dɔrɔn ka to ka kɛ attaque fɔli ye anw b'an sigilen to k'a fɔ ko drone b'an bolo blindés b'an bolo MiG b'an bolo avion de chasse b'an bolo dugumala fana an labɛnnen don o tuma la o bɛ ka fɔ tuma kelen pe min na ni mɔgɔ ninnu bɛna an ka kumakan k'an bolo fu ye nin kana to tan dɛ ni nin tora yan an ka jamana marabagaw a b'anw de di waraw ma o k'an ɲimi parce que anw de b'a fɔ l'armée monte en puissance mɔgɔ bɛ k'a fɔ an ma dugu kɔnɔ kama aw de dala yɛlɛ aw ka caméra ni ɲɛfɛ ko l'armée monte en puissance monsieur le maire e yɛrɛ da b'a fɔ tuma caman e aw yɛrɛ b'a fɔ la mais mun na nin bɛ kɛ an na il faut que vous assumez les autorités de la transition prolongez-les baaraw man kan ka labila ten tiɲɛ yɛrɛ la fɛn fɛn man ɲi administrativement il faut corriger fɛn fɛn man ɲi sécurité sur le plan de sécurité à corriger tous ceux qui sont là plan fɛn fɛn bɛ yen ne fa a y'aw jija a bɛɛ de ka kɛ normal ye o faama min mana n'aw kɔfɛ a bɛ a minɛ aw ka dabada la ne ɲɛ b'o de la mais wallahi an ka to ni piki paga in na transition ka taa san 4 kɛ hali sa mɔgɔ bɛ ka faga don o don hali sa adamadenw bɛ tɔɲɔ la hali sa namara bɛ tali la hali sa min mana don jɔyɔrɔ la il est incompétent mais il va assumer la responsabilité n'a ma dabila jamana tɛ taa ɲɛ dɛ il faut que cela soit très clair. D'accord. Voilà. Merci beaucoup monsieur le maire an b'i fo i ka nin walawalali na
D'accord, Amadou Zednamele, il y a la faranga de Bouloga du Fara, monsieur le maire Taïga. Faranga me non, au de k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ monsieur le maire point dɔ de souligner sisan n'o de ye k'a fɔ chaque fois ni an y'a fɔ ko Faransi ka taa ou bien ko MINUSMA ka taa i b'a ye o dɔgɔkun bɛ kalaya Mali kɔnɔ kosɛbɛ. Bon o ye waleya mun terre à terre don an b'a ye ni sabotage dɔ de don parce que transition ye naani bi cɛ tant que stabilité ninnu bɛ ka taa Barkhane taara Takuba taara n'a fɔra ko MINUSMA fana ka taa hali bi stabilité bɛ ka bonya de donc a bɛ fɔ ko vraiment ninnu tun bɛ yen nɔ pendant 10 ans pour rien donc fɛn fɛn fɔr'u ma o bɛɛ bɛna kɛ tiɲɛ ye donc o de y'a to an bɛ se ka danganiya k'a fɔ ninnu bɛ ka nin waleya minnu kɛ nin ni attaque minnu bɛ ka kɛ nin c'est sûr et certain an b'a fɔ o ye fort k'a fɔ ko ninnu soutenir don wa soutenir don force étrangère minnu nana an ka jamana in kɔnɔ ceux qui sont là et ceux qui ont été là hali an ka communiqué la an ka porte-parole du gouvernement état-major général ka communiqué la u y'o kelen in de fɔ nin ye maliyɛnw datugu dayɛlɛn ko l'armée monte en puissance n'a fɔra ko l'armée monte en puissance bi sini attaque dɔ bɛ kɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka o tuma armée monte en puissance ko kuma min bɛ ka fɔ yala tiɲɛ don wa bon i m'a dɔn nin dabɔkun fana de k'o hakilina de don maliyɛnw kunna ka maliyɛnw na siga puissance ko kuma bɛ ka fɔ ka maliyɛnw na siga autonomité bɛ ka fɔ ko an ka armée bɛ se k'a yɛrɛ ta bi ka jamanadenw lakana tout seul ka maliyɛnw na siga o waleya in na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ni attaque in bɛ ka kɛ ka na fo Bamakɔ ka taa kanw bɛ ka attaquer tantôt donc an bɛ se ka mun fɔ na vraiment i n'a fɔ monsieur le maire fɔ cogo min na autorité k'a lajɛ armée montée en puissance ko kuma bɛ ka fɔ a kana kɛ théorie a ka kɛ pratique ye. D'accord. Merci beaucoup Amadou Zednamele. On a amassé un babu flanama. Monsieur le maire, an bɛ waati min na ko sisan an b'a ye k'a fɔ sugu la fɛn caman sɔngɔ ka kɛlɛ sukaro malo o n'a ɲɔgɔnna caman monsieur le maire jamanaden bɛɛ bɛ a kuma la nin waati in na ko waati ka kɛlɛ monsieur le maire yala e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye fɔlɔ vie chère ko kan ɲɔni an ka don an ka ɲininkali tɔw kɔnɔ. Bisimila vie chère ko in na kabini bi ma se an da tur'a la o an ko ne y'a fɔ plateau in kan yan kosɛbɛ n ko anw ka jamana kɔrɔlen dɔrɔmɛ 5 mana fara fɛn min kan a tɛ bɔ a la an ka taa kɔfɛ CAN 2002 d'accord kabini o tuma dɔrɔmɛ 5 fara poisson a bɔra la dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn a bɔra 45 la a bɔra 35 la ka kɛ 40 plutôt oui a bɛ ka yɛlɛn de wa ou bien a bɛ ka jigin est ce que hali dɔrɔmɛ 3 bɔra la bilen foyi ma bɔ a la fɔlɔ a donna la CAN min kama n bɛ n'o de di c'est l'autorité de l'État qui avait exhorté à la population malienne d'accepter cette augmentation de 25 francs à cause de la CAN. À cause de la CAN. Abana. CAN 2010, ça fait combien d'années? 20 ans. 20 ans, au lieu de diminuer, ça s'augmente. Premier aspect. Deuxième aspect, il y a eu l'augmentation du prix des barils mondial. L'inflation du prix. Au moment d'amener 600, il y a jamana bébé senti avec l'augmentation du prix des barils. Parce que le pétrole devait yéléma, kakeni tobe, gasoil ni ato, essentiel. Au prix des barils m'a augmenté. Fin 20 no sera mougana, par exemple, au prix kayelen, koke mougani fly. Jamana togono, il va y avoir un tabac de bisamaï. Dans les régimes passés. Il faut une correction d'origine, il faut corriger. Donc, il y a quoi dans notre pays? C'est la libéralisation des prix. Monopole d'aller au Gadim, Tamanama. Oluban Warabi Taï. Ou Saoubano. Et le gouvernement, il devait faire en sorte que prix BK fixé. C'est ça dans tous les grands pays du monde. Autrement là, vesi complet mi flène si la nani. Ne ni 100, 300 € à Paris. 300 € au Kerawati Mina on ici en 2016 moi j'ai payé ça à 300 € par exemple à Paris. Zeri nyambele be sembi ou be kodo be sembi. Ni vesi complet kele nyokon kelempe, il va le trouver à 100 €. Oui. Il y a eu déjà ce truc de flux mondial par rapport au inflation des prix. Oui. Inflation, il y a diminution. Oui. C'est périodique quoi. Et l'amortissement. Mais ça n'a jamais été senti au Mali. Fait mi son mana yele ou beta yele ni. Misali
depuis anw bɛ parantiya kɛ duruni na ko duruni a bɛ duru labilen ya o don ɲamakɔrɔkaw ani a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko masayikaw olu ka syndicat nana kuma f'u ye u ye ne wele k'an sigi n ko ni n sera bilatɔ kan n b'a fɔ syndicat y'a fɔ ko dɔrɔmɛ 10 bɛ fara ka bɔ 45 la ka 55 ye awɔ Marseille ka bɔ Alayida la ka taa Marseille Alayida Marseille 275 francs dɔrɔmɛ 10 carburant mana monter essence gasoil paw i b'an ka mɔgɔw ye ka prix yɛlɛ u yɛrɛ ye ten sans tenir compte de cette clientèle an ko mɔgɔ de bɛ nɔgɔya kun en ce moment là n'o bɛ jamana min kɔnɔ il faut tenir compte de tous ces paramètres là un ministère créé pour que nous avons créé un ministère de l'industrie et de la concurrence depuis sous Sogel Kokala Maïga a bɛ yen o a ministère bɛ yen a ministère kun filɛ nin an ka mairie yɔrɔ la ba min b'a yɔrɔ in na ye c'est là-bas d'accord o ministre ye jɔn ye bi rebelle tɛ wa ɔ mun de la ninnu si tɛ woloma o tuma la ou bien aw ka ministère ye mun ye gouvernement mɔgɔw de kan ka ɲɛɲini ani président i kana nin to yen dɛ d'accord donc voici ce côté o de kɛlen don ka gɛrɛntɛ kɛ o gɛrɛntɛ kelen min bɛ yen asiba wɛrɛ nana kuma la n bɛ fɛ ka mun fɔ yan malidenw yɛrɛ de bɛ sɔn gɛrɛntɛ ka kɛ ɔ o de y'a to n y'a fɔ kuma laban naaninan ye min ye embargo kuma mana fɔ dɔrɔn dɔ bɛ fara fɛnw kan 2012 quand on a parlé d'embargo mɔgɔw ye essence feere an ma 400 litre kelen o kɛra yan an bɛ ɲɛna les gens ont fait la queue dans les stations 400 i b'o de kɛ litre kelen gasoil 300 sɔrɔdasiw mangoyara sɔrɔdasiw a bɛ ka nin kɛ CEDEAO bɛna an ka yɔrɔ datugu banque tɛ baara kɛ bilen adamadenw commencera ka fɛnw monter u yɛrɛ ye le stockage que tu as fɛn ma na ka fara kan fosi ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ mais i ye dɔ yɛlɛ o kan maliyɛn kɛbaara de y'o ye donc il faut bien contrôler cette question d'accord bon bɔ kuma la u bɛ numéro vert min di o numéro vert ka baara tɛ ka kɛ n'o baara bɛ ka kɛ ça veut dire que mɔgɔ caman bɛ verrou la dɛ sisan mɔgɔ caman ka commerce jɔra dɛ ou bien sisan u bɔ y'a fɔ télévision na an kana sanni kɛ fa karisa fɛ an ye taa san karisa fɛ yen ça bɛ kɔrɔ mais ça veut dire que fɛnw bɛ daminɛ dɔrɔn pour un bout de temps ka furi bɔ daba la c'est ce qui est mauvais dans un pays n'an ma ɲa k'an nana ko gouvernement de transition un gouvernement de correction une présidence de correction tous les départements sont de correction normalement ngo dɔ bɔra yen de ko parce que ko ka ko taabolo man ɲi e fana bɛ n'i sigi k'o sira kelen minɛ yan non ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn faamuya o bon maintenant population b'a ka cɛbɛ kɛ olu de kan k'a lajɔ hali ciment a man kan ka feere 10,000 na normalement usine 4 de b'an bara gouvernement kan k'i sɔn tigɛ nin bɛɛ kan usine 4 kɔnɔ anw ka matériaux bɛ bɔ yan de min bɛ kɛ ciment ye mais halisa o ciment bɔrɔ kun bɛ taa la i jɔ la 50,000 la 28,000 28,6 27,000 a bɛ halisa a ma jigin an bɛ 20 kɔ la mais ça c'est quoi dans un pays donc nin bɛɛ bɛ mun ɲini jamanakuntigi i n'i ka nɔ la o kɛlɛ dɔ wulitɔla don population da la ka las'i ma population murusitɔla don ka se gouvernement mɔgɔ ma o bɛ kɛ wolobara yɛrɛ o de y'a to aw yɛrɛ sɔmina joona ka conférence de presse ka conseil des ministres extraordinaire kɛ de 7 mais sɔngɔ ko in na malo o tɛ bɔla yɔrɔ la ka na forotobani o bɛ sɛnɛ yan de gɔyɔ o bɛ sɛnɛ yan de officialiseur malo o se k'an balo fo ka jamana wɛrɛ balo mais e k'a lajɛ bani sukaro bɛ yan sukala an ka sukaro ka di jɛma y'an ko to yen. et puis santé fɛn la c'est conseillé ka tɛmɛ jɛma in kan. ale de conseiller bɛ sur le plan santé ka tɛmɛ jɛma kan. jɛma u b'o yɛlɛ sisan o sukaro bɛ ɲini ka na i jɔ fo 200 la. maintenant essence butelinin min filɛ nin ye butelinin dannen bɛ yɔrɔ min na 60 ta u y'o kɛ 100 ye bɛɛ sigilen ɲɛna. fɛn ma fara a kan. fɛn ma fara a liquide kan. o bɛ ka kɛ gouvernement an bɛ k'a fɔ don o don pour que il ne tienne pas compte de cela. an ka taa an ma tila dɛ. essence min tun bɛ feere la 140 o essence sina tɛ ka kɛ 200 ye 60 farala kan mais la quantité n'a pas augmenté. o tuma aw b'aw sigilen to ko sugu ka kɛ cogo jamana kɔnɔ. c'est les grossistes
qui donne aux détaillants. Depuis au grossiste, ni au déré. Détaillant, mais chef. Oh, on est là-bas, il y a un peu de mal à y ministre avec les opérateurs économiques pour augmenter, faire l'inflation des prix. On a vu ça ici. On dirait que les autorités de notre pays, vous ne regardez pas ces informations-là. En nous, une télévision sur nous, il faut qu'on vous dise certaines vérités. Parce que nous avons la Mourouti pour que la transition soit ça. Donc, anti-se ka djenaï, bandi arrivé au Beka Amfaka, et rebelle ou Banchema au Beka Amfaka, terroristes et rebelliers, et djihadistes et rebelliers, au Beka Amfaka, au Dabek Léa, on a contribué à Warbetaka Doluma, au Mogometlaka, Yala Moblibo Kono, Kado Soba Kono, Kavion Takata Nya Bekana, Halissa, Jamana Kono, Demben, à Nunta pour la Tebla. O de bena murtidi damina kasnyasi jamana nyamwaso ma atake base min da bena sete president min bora e atumba ko mu wanjara nga be ku mesra bi kanya ni ye jama Jafar nyale ka wili ki cho arama den de na de ba nya ga lembe kini kede asimi ko ita sogale ko kala maiga ba nya ga lembe kini kede na ya sigileto fe on songo ga yele wirema mi mana mi dia o ba fere o sagola ne tara nyen téléphone casse smart ki casse 700 ya mabala ne asa watani duru ne nana fere wa mo ansegi ya quoi un contrôle. C'est ça qui est dans nos pays. Moi qui suis dans le monde entier, Italie, Espagne, France, Afrique, donc avec ces augmentations-là, il fallait que le ministère de l'industrie et des transports arrive à se mettre sur tous ces pas-là, car il bien contrôlé, car il bien cerné, pour que Djamanaden Gafo, alhamdoulilah. D'accord. Tunisie Dagara, augmentation d'un dinar sur la mise de pain. À Kera Balaou, il faut président Moura Fangala. C'est là, au Kera. À Kera Balaou, il faut président Gena Kawa Fangala. Il s'appelait Abibou Bourguiba. À Gena, Bourou, Songo Yelene, un dinar. Kamanikili. Ah, Aluntaya, Woulou Blade, Tande, Mougande, Kemen, Bichegi, Ferme Mati. Et les gens sont laissés aller. Dans tous ces pays dont je viens vous citer, ni donner tu vois le prix, et le prix, tu ne peux pas le changer de toi-même comme ça. Là, c'est ça la vie chère. Nous sommes dans un carnaval respectueux, sérieux, pour que Djamanaden ga lafia. Et puis, non, d'accord. Parce que Congo Brazzaville mbetele la je mbempanga bruti événement be kakea dombe nous foni balafo o te Congo Brazzaville tare hayeto bala Solomon. Ah, monsieur le maire, à tête manika. Amadou Zed Niameli. Oui. Ibrahim, monsieur le maire, à Korofom. Il y a Korofom, mais. Là, à autorisé de la transition et Willen. C'est Gatala, au Kanga Willen. Fouillé à Tchère, la Talikudo, Sénat, CNT, Mambouriala. Tchère, la Jamanadou, monsieur le maire, à Korofom. Monsieur le maire, Hamineno, na en Jamanadou, Katamena, et propre personne. C'est Gatala. On va to Ahani, Hani, Hajila plutôt, Nishimbabulu. Wuli ni ka sigi plateau ka ni ka jamanadenw mardi o mardi wa yan dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ tɛmɛ plateau kan a da bɛ maga jamanadenw ka degun na o la an b'a ɲini an ka autorité de la transition fɛ ni maaw kan ka ta CNT ko la monsieur le maire y'a dɔ ye dɛ monsieur le maire y'a maa dɔ ye a n'a ka kan ka d'a kan ko caman kɛra an ɲɛna jamana in kɔnɔ o la Amadou Zene Niameli ni kɔrɔfɔ d'i ma i yɛrɛ ka dakuruɲɛ fila fara monsieur le maire ta ka ay visharing an y'a dɔnkili da ka tɛgɛrɛ warawara kɛ Mali visharing kɔni ne hakili la ni fɛɛrɛ a solution o ye population de jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'u ka rôle kɛ n'o de ye ka plafond da ne b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw tɛna ni plafond da ten ko parce que ko kuma ka d'u ye u ye fɛɛrɛ ni dalilu de tigɛ yalasa u ka se ka plafond in sigi donc n'o plafond in de ma respecté commerçant détaillant ni grossiste mun fɛ ni an jamanadenw ka responsabilité de y'o ye c'est an ka rôle de ye ka u kofɔ numéro vert ninnu na
o ye jamanadenw ka waleya ye maaw kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛn in da ka gɛlɛn sa nin tigi bannen bɛ k'a prix jigin mais comme sala bɛ na ka taa ɲɛfɛ ou bien crédit tɛ ne ou bien sala bɛ na ka weleli kɛ i jɔ ne ka nin minɛ n ka di Ala ma ten o fɛn tɛ jamana tɛ jɔ ni an ka bɛɛ to Ala ma ye fo dɔw bɛ fɔ an k'olu dénoncer an ye enquête kɛ auprès des grossistes bɛɛ bɛ k'i ta fɔ finalement ko yɛrɛ suma dɔ grossistes ko gɛlɛya bɛ yen ko diɲɛ gɛlɛya de bɛ ka na ni nin ye ko minɛnw nali ka gɛlɛ ko taribiran ko ka gɛlɛ détaillants fana ko k'olu bɛ ka taa da gɛlɛn na grossistes bolo donc finalement bɛɛ bɛ argument dɔ sɔrɔ maliyɛnw tun ye gɛlɛya in turu da embargo de kun embargo wulilen filɛ bi embargo wulili bi cɛ Kulubali fɛn bɛɛ de yɛlɛna embargo yɛrɛ kun t'olu ko ninnu da la pourtant embargo dun tun bɛ yen wagati min na non embargo yɛrɛ tun bɛ yen wagati min na an y'a ye fɛnw tun fili kalelen don mais embargo wuli fɛnw inflammé na de fɛn bɛɛ yɛlɛna kosɛbɛ donc an bɛ an ka autorité wele plus rapidement u ka lajɛ jamanadenw k'u cɛsiri numéro vert na ka tila ka minnu bɛ ka nin wale jugu in kɛ k'u dénoncer d'accord ka numéro vert t'a fɔ numéro vert problème b'a la ko numéro vert tɛ ta u sera an ma k'a fɔ an ye ko numéro vert tɛ ta la mais munna fana numéro vert fana tɛ ta dɔw fana bɛ numéro vert mɔgɔw wele ten dɔrɔn ten awa numéro vert est-ce que segin bɛ ka k'a kan a y'a bila jabaranin kan suya kɔlɛ y'a bila a kan numéro vert ne bɛ to k'a fɔ n ko k'a bila a kan mais kana wele ten ka mɔgɔw wele ten pour le simple plaisir il faut qu'on arrête cela finalement o mɔgɔw bɛ girin ka t'o ko la u b'a sɔrɔ kisɛ tɛ jaba kɔnɔ misali a bɛ komi sapeur pompier ta mɔgɔw b'u wele ten tasuma ma don tasuma don il faut pas k'o ka kɛ gendarme ta la même chose la police la même chose étatigi min jɔlen filɛ dans le gouvernement la même chose il faut pas appeler ce numéro là pour le simple plaisir en réalité n'i ye ko min ye kana i n'a tigi kana ɲɔgɔn sɔsɔ vous sortez carrément de sa boutique ou bien de sa quincaillerie k'i t'i sɔrɔ i sɔrɔ fan wɛrɛ k'a dénoncer k'a ɲɛfɔ k'a yɔrɔ bɛɛ indication di ils doivent venir maintenant ka n'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u bɛnn'a kan min ka ani min ka kan o bɛ k'a la mais ka bagaw ma ten k'u wele u ka girin k'u jɔ mɔgɔ tɛ yen il faut que la population aussi vraiment arrive à se maîtriser de ce côté o kana kɛ dɛ n'o kɛra dɔrɔn o b'a numéro vert ko gɛlɛya mais an bɛ min fɔ ka bɔ a kɔnɔ pour que vie chère ka se ka ɲa après le conseil des ministres extraordinaire du 7 août 2022 a y'a kɛ Ala ni kira kosɔn baarakɛlaw ka baara kɛ parce que maliyɛn ka baara ye de baara min kan ka kɛ pendant une période bien déterminée il commence dans le bon chemin mais en court chemin u b'i da ka sunɔgɔ t'a kɛ n bɛ misali d'aw ma lorsque ni mɔgɔw bilara k'u ka dingani fiyɛ sisan pour que soso kana mɔgɔ kin u bɛ dinga damadamani fiyɛ depuis sɔgɔmadafɛla ka se à 10 heures ma à partir de 11 heures u b'u bolo da a dun papi wari min bɛ d'i ma c'est 20 000 francs par jour on te donne du matin au soir mais la personne ne le fera pas surveillant min bɛna surveillant fana bɛ 10,000 ni kɔ sɔrɔ o surveillant fana tɛ to yen il s'en fiche donc il faut qu'on contrôle tout ça là n'o ma kɛ dɔrɔn a tɛ ɲa parce que mɔgɔw b'an fɛ yan mun perelen don hali train mana ban n'i ye gansan ou bien car ka ban n'aw ye dugutaga sira fɛ mɔgɔw bɛ dɔ fara u ka prix kan o bɛ kɛ la o train de la ka ban n'anw ye u ye dɔ fara badenninw bɛɛ sɔgɔ kan ba fɛn fɛn bɛ yen n'a kan tigɛra n'a bilara dibi la i b'i bolo la i ka tasuma i ka morceau kan kɛmɛ sara bɛɛ kɛra 300 ye yɔrɔnin kelen 200 ta bɛɛ kɛra 500 ye i bolo de bɛ d'a kan n'a kalayara i bolo la i b'i bolo kalama i b'i bolo bɔ yen n'i b'i bolo da yɔrɔ dɔ wɛrɛ b'a d'a kan terrain kɔnɔ mɔgɔ walahi o bɛ kɛ morceau bɛɛ feere 100 walahi u y'a bɛɛ feere a ma 300 o bɛ Mali la dɛ donc o la il faut qu'il y ait un contrôle strict de cette question pour que tɔgɔ ɲuman ka sɔrɔ a la aw ye mesure mun ta u ka tɛmɛ a tɛmɛcogo ɲuman na sinon vie chère ko in a kuma fɔlen don dɔw bɛ k'a kɛ lagosi ye anw tɛ lagosi sira fɛ dɛ an b'a fɛ de a ka dilan ka ɲɛ jamanaden ka lafiya. D'accord. Merci beaucoup monsieur le maire i ka nin walawalali na hakili la an filɛbagaw ye faamu caman sɔrɔla a la o la an ma sɛnsɛn an bɛ se an ka baabu laban ma Amadu Zɛri Ɲanbele an b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ko aéronef 12 siga t'a la pankuru ni o kan ka di an ka finitigilakaw ma k'an ka jamana ɲɛmaaw y'o san bi yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa n'o ye son excellence colonel Asimi Goyita ye ale taara ni ka taa di a baarakɛbaw ma n'o armée de l'air cɛdenw ye siga t'a la yala o fɛ i bɛ se k'i da don o la ka walawala monsieur le maire k'a ka analyse di. D'accord halisa an bɛ to kuma kelen de la n'o ye la montée en puissance de l'armée bi
mardi do utukalo kile kononton an ka président de la transition son excellence le colonel Assimi Goïta bi atara ni nga ta pankuru kuraw do clé di armée de l'air mɔgɔw ka ɲɛma ma o kunnafoni an bɛ se ka mun fɔ a la n'o ye les faits a yirada kɛnɛ in kan premier ministre tun bɛ Choguel Kokala Maïga ambassadeur de la fédération de Russie ale fana tun bɛ kɛnɛ kan les anciens de l'armée de l'air an militaire cɛkɔrɔbaw minnu ye bɛ pankuru maîtriser kosɛbɛ n'olu ye miginu boli ka tɛmɛ olu dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan Maliki Diaw ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ nin minɛn minnu nalen filɛ nin ye k'a bɛ dɔ fara Mali ka capacité kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la matériel minnu nana o bɛ tali kɛ ko avion dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko avion de SAS ko type L9 o tun bɛ kɛnɛ kan o nana di ani hélicoptère dɔw tun bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko avion de transport mun bɛ kɛlɛkɛdenw ta ni ka taa ni u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani avion mangani dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko avion de SAS ale ye mangani dɔ ye ale bɛ susuli kɛ ale bɛ reconnaissance fana kɛ ni ka taa yɔrɔ zone lajɛ en même temps fana a bɛ se ka susuli kɛ o fana den 4 ɲɔgɔn o fana tun bɛ kɛnɛ kan donc nin waleya in de kɛra bi an ka président Assimi Goïta fɛ ni ka nin ɲɛsin n'an ka armée de l'air mɔgɔw ye. D'accord, merci bien. Monsieur le maire, que l'armée monte en puissance, allez-y, monsieur le maire. L'armée monte en puissance, je répète 6 à 3 fois. Oui. L'armée monte en puissance, l'armée monte en puissance. C'est la dabele de afo. On va fodé. Monsieur le maire. Mais à kana kuma foudé. Hakilima kuma do. Monsieur le maire, go agent temps anifla. Quoi be on temps place là. O tɛ tare l'armée ni tan filɛ i b'a kɛrɛnkɛrɛnya minnu nana ka fara mun bɛ yen d'accord o de b'a kɛ avion tan ani wɔɔrɔ bɛ yan wɔɔrɔ nana fara kan donc o de b'a kɛ tan ni filɛ o avion tan ani fila na an garijɛgɛ donn'o la Mali b'a garijɛgɛ donn'o la siga t'a la Mali tun famana nin ko ninnu ma dɛ famana ma jamanakuntigi ka fɛɛrɛ ɲini a n'a ka ministre de la défense ou bien de la sécurité k'i miiri jigin nin ko ninnu na nin ko ninnu tun bɛ kɛ boliboli san wariw de ye ka taa kɛ ya kuma b'a la ambiance kɛlaw ɲɛ ka taa so wɛrɛw sa u yɛrɛ ye Bruxelles ninnu na ani ka taa yɔrɔ dɔw sa Canada an bɛ nin bɛɛ kalama ɲɛmɔgɔbaw kun ka baara tun ka hamina ko de n den fana bɛ taa kalan kɛ cogo di bi an bɛ Assimi Goïta n'a ka nɔla bɛɛ lajɛlen fo ka équipe fo ani gouvernement cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo ni hakili ɲuman in na mais foli belebele bɛ Sadio Kamara ni Assimi de ye kuma ka jɛya dɛ olu min ye les 500 colonels dɔ ye olu de miirila nin na ka nin ko ɲɛɲini ka nin ko in bugunatigɛ ka laɲini kɛ an dɛmɛbagaw fɛ mun bɛ to k'u bolokɔnɔni kɛ mɔgɔ jamana wɛrɛw ye a kana sɔn ka tulonkɛ nin na dɛ an b'u kɔkɔrɔ o mɔgɔw fana ka foli belebeleba da Rusilakaw ye n'o y'an CP mɔgɔw ye n'o ye a yɛrɛwolow ye n'o ye ATIR ye an bɛɛ lajɛlen bɛ laɲini kɛ an fɛ ko soutien à la transition nin y'an bolo tare de je le vais vraiment fort avion tan ni fila nalen Assimi Goïta an kana mɛn bilen ko mɔgɔ fagara dɛ Sadio Kamara avion tan ni fila nalen an kana mɛn bilen ko tuguni terroriste dɛ terroriste minnu b'aw cɛ ma CNT kɔnɔ ani terroriste b'aw cɛ ma gouvernement kɔnɔ ani dans d'autres institutions du Mali a y'a bɛɛ wɔgɔbɛ k'u dɛrɛ ko in bɛ jɔ sisan n'u ma jɔ dansira la min kan ka k'olu la o bɛ k'olu la yan min kan ka kɛ kɔfɛla la avion tigi ninnu k'i sigi ten reconnaissance avion b'a la dɔw b'u to yɔrɔ jan ka jugu ye k'i ye bɛɛ ka waleya min kɛ mais sinɔgɔ tɛ yen a na min filɛ nin ye d'ici le mois prochain septembre n'a bɛ f'o ma an ka jɔnjɔn kalo yɛrɛma hɔrɔnya kalo o kalo tile 9 o k'a sɔrɔ a ye yɔrɔ bɛɛ laraw ye attaque misɛn fɛn fɛn kɛra a bɛ bɔ a ko kalama cogo min a ɲɛɲini dɛ nin bɛ senna sanfɛ dɔ fana ka kɛ duguma radariw b'an bolo nin kana kɛ sababu ye an ka taa jabaranin na ka fɛnw yira dɔrɔn o dugusɛjɛ u ka tila ka taa an ka mɔgɔw faga yɔrɔw ɲɛfɛ civil bɛ faga sorasi bɛ faga sorasiw dara k'u kantigɛ hali sini mun ye kantigɛli kɛ o kantigɛlikɛla ninnu bɛ dundufɔ ni balafɔ la jamana gouvernement n'a jɔyɔrɔ wɛrɛw la fo dɔw b'a fɔ ko ni aw m'a dabila an bɛ marifa ta a y'a yiru la dɛ nin kuma ninnu yɛrɛ mana bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn i da kan ka fara de normalement parce que mɔgɔninfin min ka mɔgɔ bɛ sa e tɛ o jate la o parce que diɲɛ t'i n'a cɛ
tintina cɛ mais a miiri k'aw bɛɛ bɛ miirini kelen de kɔnɔ miirini kelen ye mun ye on est sur le même territoire national du Mali dans un même pays an bɛɛ barajuru bɛ yan n'an y'a miiri o la mɔgɔninfin fagalen a den fitinin fagalen a cɛkɔrɔba fagalen musokɔrɔba fagalen forolatagala fagalen farikɛla fagalen tani ka segin bagatɔ gansan fagalen bitigitigi fagalen hali ka ja mɔgɔ sugu sugu fagalen a kan ka digi la normalement n'i ma ɲa k'i kɛra o ye ministre ko tɛ tuguni institution ko tɛ tuguni bɛɛ kan ka fagali digi yɛrɛ la hali n'i ka mɔgɔ tɛ hali n'i balen tɛ i sinji tɛ mais maliden dɔ don a kana faga bilen mun bɛ nin ko ninnu durututuli la u b'a nɔfɛ min na u ka woloma k'o dɔn u ka ɲɛnabɔ siɲɛ kelen kɛlɛ fagali ka ban ka jamana kɔnɔ ni avion tan ni fila kana na ten aw k'aw da sunɔgɔ ka sur les oreillers n'aw y'aw da sunɔgɔ la u tɛ président ma chaque fois que an bɛ bɔ ka aw ka tɛgɛrɛfɔ dɔ kɛ ka Segu Baradunuba fɔ aw kun o tuma de olu fana b'u bɛn ka ko dɔ kɛ parce que o b'a sɔrɔ anw ye nin kura de sɔrɔ mais an ka kura baara an t'a fɛ k'a kɛ a ka kɛ dɛ. Au cours de d'ici le 9 septembre 2022 au Kumala Mama Manawili qui veut qu'on donne Mali territoire kan sur l'intégrité de notre territoire Ambi Buntan Savorode d'accord Hari Totei maintenant nous voilà veiller au bel terrain de Kodaro Inga aw yeni bolola kunjumena joyi blaya jombi kokoro jamana warela jombe ki pousser jombe ka armudima jombe ka munition dima jombe ka carburant ka kun no wolomara sisan wallahi billahi ta'ala ibe fali kasange koro kasange koro nama ke ka kubona. D'accord, merci beaucoup monsieur le maire. Wadi chokoya kama kumakan di ma monsieur le maire ya korofo labon da kumakan laban an bɛ kuma min ka fɔlɔ adamaden bɛɛ balo di an bɛ balo de kɔ an bɛ nin fɛn fɛn na foronto ni fɛn fɛn na komi i y'a fɔ cogo min a bɛɛ de ye adamaden ka balo anw ye degun sɔrɔ a bɛɛ de ye adamaden ka balo ne silamini ye n ban ministiriya ma adamaden ka balo de parce que u bɛ ka ban muso kɔnɔmaw ma u bɛ ka muso cɛ tigɛ u bɛ ka bi muso n'a den kan kɔrɔn fɛ 2012 ne ko hey an mana jama caya gouvernement kɔnɔ bɛɛ k'an ta 30 kɔ la ministre 30 kɔ la n ko degun bɛ jamana kɔnɔ ne de bolo y'a jɛ o tɛ n bɛ ka hinɛ mɔgɔ la yan miiri mɔgɔ ma est ce que a kɔrɔfɛ mɔgɔ bɛ ne dɔn yɛrɛ donc an ka taa maintenant mɔgɔ de kɛra faga an b'o yɔrɔ de la n'o bɔra la n'i ma faga i bɛ balo de nɔfɛ f'i ka balo dɛ balo bɛ kɛ cogo di si c'est pas les denrées alimentaires f'olu ka jigin dɛ f'olu da ka ɲa dɛ f'olu ka tɛmɛ sira ɲa dɛ n'o bɔra la n'a b'a fɔ o ma ko besoin tertiaire après le besoin vital o besoin tertiaire o tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛ mobili kɔnɔ n bɛ moto sanfɛ o fana ka se ka boli i lafiyalen dɛ n'o ma kɛ dun nin bɛɛ bɛ mun nɔfɛ il faut qu'il y ait une vraie sécurité dans notre pays lakana tulonkɛ kana k'a la dɛ Asimi Goïta lakana tulonkɛ kana k'a la dɛ Maliki Diaw lakana tulonkɛ kana k'a la dɛ Wage lakana tulonkɛ kana k'a la dɛ Sadio Kamara lakana tulonkɛ kana k'a la dɛ Modibo Konɛ lakana tulonkɛ kana k'a la n bɛ aw tɔgɔ ma kelen kelen les 500 colonels n'aw sɔnna tulonkɛ ka kɛ mɔgɔw la nin transition in kɔnɔ mɔgɔ mun pɛrɛlen bɛ an tɔn kɔfɛ k'an tɔn tigɛ n'u bɛ panko kan fɔ la an ka taa élection na n'u ye élection gagné don o don an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini yan a kana sɔn tulonkɛ kɛ lakana la dɛ an ka balo bɛɛ lajɛlen ka balo n'o banna vie chère ko kuma a kuma ka dan nin kalo in na a ka ban pewu an ka bi ka kɛ moins cher ye a ka to bala salama. Merci beaucoup monsieur le maire. Voilà Amadou Zed Ɲamele kɔrɔfɔ laban ye dɔrɔn ka monsieur le maire fo a ka nin analyse na ka an ka technicien waraba fo ani bamanan abonné kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu y'an suit depuis jamukan daminɛ fa laban an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin waleya na k'u k'u fɛlaw fɔ commentaire la ani ka video in partager yalasa mɔgɔw ka se ka kunnafoni sɔrɔ ka temps réel k'u sɔgɔlen to bamanan la sanga ni wagati ka n'ala si dumanw sɔrɔ dɔrɔn. D'accord. maa minnu bɛ ka an filɛ ka daminɛ jamukan in daminɛ fo kana se a kuncɛ yɔrɔ ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kulomajɔ la aw denkɛ don aw balimakɛ Saliya Basi Kulibali ka bɔ Bamada.net la aw kan bɛ sigi wɛrɛ wassalam.